بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة أمبدون على فلنكو ka ala barkada ka ala wale ɲuman dɔn ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'aw bɛɛ ye ka ɲin'a bɛɛ fɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔfɛ ka ɲɔgɔn bi yɔrɔ o yɔrɔ k'aw fo o kɔfɛ kibaruya k'o da a bɛɛ lajɛlen tulo kan san o san mawuluduba kɔfɛ arabil awali tile 12 kɔfɛ n'o ye mawuludu général ye an bɛ to ka mawuludu kɛ san mun bɛ bɛɛ an ka bugudaw la an ka burusinɔduguw la an ka togodaw la ani an ka quartierw la an ye yɔrɔ caman da kɛ komi a yɛrɛ bɔra k'olu ye cogo min na a n'a bɔra k'olu kibaruw mɛn cogo min na ni ala sɔnna le 30 janvier nin kalo in tile 30 o de ye Bamako Yirimadio ayiwa Kadɔbugu mawuludu ye a mawuludu bi kɛ FC tout puissant terrain kɔnɔ o wara ka sira fara la bon san o san an bɛ mawuludu in kɛ kaban b'a daminɛ imamiya Sisi ka yɔrɔ la an bɔra yen an nana FC tout puissant terrain kan bon kaban nana yen an bɛ to ka mawuludu in kɛ tile fɛ de nka ɲinanda an bɛ fɛ ka yɛlɛma dɔ don a la ka sababu kɛ daruya caman ye ɲinan mawuludu ye le 30 janvier l'année 2021 le 30 janvier a bɛ bɛn samedi ma dunanjigi yɛrɛ mɔgɔw bi bɔ fanw fɛ sibiri don ka kunsi Bamako ma yan Yirimadio Kadɔbugu ma yan inshallah samedi ni mɔgɔw nana o samedi kelen o samedi sufɛ wajulu bi k'an fɛ n'o ye mawuludu yɛrɛ ye ni wajulu kɛra sufɛ ni dugu jɛra ni darakaw dunna sira bɛ di jama bɛɛ lajɛlen ma o ye mawuludu programme ye a programme tɔ bɛɛ bi kɛ o de kɔnɔ donc mɔgɔw bɛ na samedi ni mɔgɔw nana samedi dunan fan caman bi don Bamako yan samedi tilegan fɛ o kuma samedi wulafɛ baaraw an bɛɛ bi jɛ k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ surafana tɔw ma dun jatigila bɛɛ lajɛlen la o kuma an bɛɛ bi sɔrɔ ka wuli sisan ka taa terrain kɔnɔ ka taa mawuludu nabawi alakira Muhamadu bangeni kira Valeri kira jogobaw silamɛya yɛrɛ mago bɛ minnu na ani jamana yɛrɛ actualité minnu ye an b'o o fɔ o tuma n'o kɛra sisan ni dugu jɛra dimanche ni darakaw dunna sira bi di dunna bɛɛ ma o de ye mawuludu ayiwa programme la kumaba ye a programme misɛnnin tɔ bɛɛ b'o kɔnɔ ye an ka wele bilalen don kanuɲɔgɔn bi yɔrɔ o yɔrɔ dɛmɛbaga bi yɔrɔ o yɔrɔ mawuludu ko de don alakira ko don ni min seko ye min ye o k'o kɛ alakira ko don mais a k'a dɔn a y'a seko kɛ o mawuludu bi kɛ a m'a seko kɛ o mawuludu bi kɛ sabu kira ko ni foyi tɛ kelen ye alakira ko ni wulilo wɛrɛ fɛ ni ala danaya ye ala yɛrɛ de ka dɛmɛ bɛ kira kanuba ni kira Muhamadu Valeri fɔba bɛɛ kɔrɔ o kuma ni min ye fɛn kɛ i ni ce n'i ma fɛn kɛ alakira bangeni bi kɛ i tɛ se k'o bali bɛɛ an t'a fɔ an kunkolo suruli yɛrɛ voilà donc a kun kɛra fama ye ka sababu kɛ farigan de ye n'i y'a dɔgɔkun 2 ye a ka garibu kɛ Ali Sangaré n fari mandina mangɛnɛ donc o tuma o bana de kun ye tunu fan bɛɛ nka ni ala sɔnna kanuɲɔgɔn minnu fana ye dugawu kɛ ani kanuɲɔgɔn minnu ye dɛmɛw kɛ ani kanuɲɔgɔn minnu nana u ɲɛda ka yan n ka foli bi bɛɛ ye n ka dugawu bi bɛɛ ye minnu fana y'a ɲini yɛrɛ ko ala k'an fa yɛrɛ n'olu tɛ fɛ n ka wuli fiyewu n ka foli b'u ye u k'u jija u k'u cɛsiri donc o tuma mawuludu kibaruya k'o da bɛɛ tulo kan mawuludu le 30 janvier n bɛ segin a kan sibiri dunanw bɛ jigin sibiri Bamako Yirimadio Kadɔbugu la n'i ko Kadɔbugu sira fara kaban ayiwa mobilitigi caman bɛ yen yɔrɔ dɔn ni jiginna ye kaban a banna n'i ko i bɛ taa Ali Sangaré ka yɔrɔ la mɔgɔ caman fana bɛ o yɔrɔ dɔn o tuma n'i sera yen n'an ye samedi baara tɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa ka taa se u surafana dun ma ni surafana tɔw dunna an bɛ sɔrɔ ka wuli sisan ka taa terrain na ka taa mawuludu yɛrɛ kɛ ka wajuliba kɛ o kɔfɛ sa ni dugu jɛra daraka tɔw ma dun an bɛ sira di bɛɛ lajɛlen ma o de ye an ka ɲinan programme la kumaba ye bon komi bana ko bɛ senna
an fana b'a ɲini kanuɲɔgɔn bɛɛ fɛ k'a ɲini dɛmɛbagaw bɛɛ fɛ an k'an hakili to dɔgɔtɔrɔw ka ladilikanw na n'o ye coronavirus ko kuma min bɛ sen na n'o kɛmɛ ka mɔgɔw habalaja wuli ka kow tiɲɛ jamana yɛrɛ bolo o kuma ko n y'a fɔ a ye n ko n'a fɔra ko seliji farida ne ti dɔgɔtɔrɔ ɲininka o la ne b'o dɔn n'i ko silamɛya don k'a layidu wɔɔrɔ ne ti président ɲininka n ti ministre ɲininka ne y'o dɔn o b'o kɔrɔ ne kɔnɔ mais n'i ko bana a dɔgɔtɔrɔ mana min fɔ o la n'o kɛra nkalon ye o nkalon kɔni ye ne ka tiɲɛ ye sabu ne t'a dɔn o kuma an b'a ɲini kanuɲɔgɔn bɛɛ fɛ an bɛɛ ka dɔgɔtɔrɔw ka ladilikan ninnu matarafa k'an tɛgɛ ko safunɛ na bolo di ɲɔgɔn ma k'o sɔ nɔgɔya ɲɔgɔn sumusumu k'o sɔ nɔgɔya o kɔfɛ fana masque yɛrɛ donni fana an bɛɛ k'an hakili to o la n'o kɛra a ka ca ala fɛ n'an ye faamaw bonya ka dɔgɔtɔrɔw bonya a ka ca ala fɛ an yɛrɛ bɛ bonya sɔrɔ o kɔnɔna na o kuma foyi tɛ n fɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ koɲuman dɔn ka dugawu kɛ bɛɛ ye Maouloud ala k'a yira an na yarabi ala k'a kɛ ni kɛnɛya ye ala k'a kɛ ni kisi ye ala k'a kɛ ni tanga ye yarabi ala k'a musakaw nɔgɔya Maouloudkɛla bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye nin kɛnɛ in kan ti bɔ kuma na fo an ka groupement leader spirituel fo kɛrɛnkɛrɛnnena u ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Seyidi Sharif Usmani Madani Haidara k'a fo yan k'a barikada yan k'a waleɲuman dɔn yan ale de ye Maouloudkɛlaw kuntigi ye an ka foli b'a ye an ka dugawu b'a ye k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya bonya ni kisi ni tanga ni wasa ala k'o di an ni karamɔgɔ bɛɛ ma a n'a ka denbaya bɛɛ a n'a kanuɲɔgɔn ɲuman bɛɛ a n'a dɛmɛbaa bɛɛ foyi tɛ n fɛ ka nin kibaru da bɛɛ tulo kan mɔgɔ o mɔgɔ tulo b'an na sisan direct la an ka foli bɛ u ye minnu ɲɛ b'an na sisan direct la Facebook kan ani page wɛrɛw kan an ka foli bɛ bɛɛ ye an ka dugawu bɛ bɛɛ ye aw balimakɛ don Ali Badra Sangaré shukran a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ